Araba juin kalo tile saba san 2026 DMS TV channel muso ani ce ani yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafoniba ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ani kanni n'a carila ni k'aw kilinaw diya kilinatiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛ olu ka lakana ka se ka sabati jamana in kɔnɔna na o ko hukumu de la san ani wagati min fintigilakaw olu bɛ wuli ne ka opération yɛrɛ kɔni kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen ka sanga ni o kun yɛrɛ kɔni tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔ ne ka communiqué min kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko week-end tɛmɛnen na ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération caman kɛ an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔ ko opération bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération senfɛ min an ka Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba don banbaaci walimaw la n'u ka maa caman yɛrɛ kɔni fagalen ale ni cɛnni don n'u dagasigiyɔrɔ caman fɛnɛ na an ka jamana localité caman na. Wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Bajangara sigiba maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenje commune rurale sigiba maaw yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen bɛ don ale ni dusumakasi kɔnɔna na ka d'a kan ko sibiri tɛmɛnen bɛ kalo tile 30 san 2026 cɛ maramafɛntigi dɔw minnu b'a lakodɔn bɛ wagati min na fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni taara Kenje maire yɛrɛ kɔni ka dankan fɔlɔ yɛrɛ kɔni ka so ni ka taa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ni kɛnɛ karama f'a si so yɛrɛ kɔni na. An bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu bɛ fɛɛrɛ latigɛ la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen basigi ka se ka na yen nɔ ale ni lakana o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kati commune urbaine yɛrɛ kɔni mairie maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u b'a da Kati sigiba maaw bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye moto belebeleba ninnu ye ni olu mankan yɛrɛ kɔni ka bon k'a laɲininen don o mototigi nin yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bu k'u ka moto nin yɛrɛ kɔni boli jɔ Kati localité yɛrɛ kɔnɔna fo ka taa fɔ décision kura yɛrɛ kɔni taara a ko ɲɛ kan min yɛrɛ kɔni mairie maaw ye o y'a yira k'a fɔ ko ni k'u ye décision in ta ko dɔ wɛrɛ tɛ u bɛ fɛ basigi ale lakana min yɛrɛ kɔni bɛ Kati localité yɛrɛ kɔnɔna halisa ko basigi tɔ yɛrɛ kɔni renforcer. Min OCC ni o ye office central de stupéfiants ni ne cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa OCC maaw yɛrɛ kɔni cɛsiri mɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn olu kana na don an ka jamana kɔnɔ na kuma tɛ ka consommer jamana kɔnɔdenw fɛ o ko hukumu de la ko kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamako rive gauche yɛrɛ kɔni OCC maaw ye k'u taara opération yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin restaurant dɔ ma restaurant min yɛrɛ kɔni bɛ Torokɔrɔbugu localité la kɔni yirala k'a fɔ ko OCC cɛ dɔw ka nin opération yɛrɛ kɔni ɲɛna ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u bolo da maa 30 kan bisaba kɛ maa 30 minnu ma k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don shisha min yɛrɛ de kɔni ma jamana in kɔnɔna na k'a sɔrɔ shisha dun ye fɛn min ale feereli ni a minni yɛrɛ kɔni interdit don an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Benin ka présidence maaw ye olu bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na o ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Benin président kura ye ni o ye Wardani Yoromial yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ kɔni bɔra Benin jamana kɔnɔna na ni dɔ kofɔlen na ni ka i kun da Niger jamana ale ni Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Benin kan ni président kura in yɛrɛ kɔni a bɛna na teriya ale ni baara visite yɛrɛ de kɔni kɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna ni jamana fila ni jamana ɲɛmaa ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ma dogo maa si la k'a fɔ ko wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ ye o bɛ Sénégal jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o assemblée nationale yɛrɛ kɔni président yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Sénégal ka assemblée nationale président ni o ye Ousmane Sonko ye ale kɔni kun bɔra ni ka laseli kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ale ka parti politique ye ni o ye PASTEF ye ni min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ɲɛmaa n'o ye Bassirou Diomaye Faye n'o ye parti kelen yɛrɛ kɔni membre ye k'ale ka parti membre si yɛrɛ kɔni tɛna don Sénégal gouvernement kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ousmane Sonko ka o kuma yɛrɛ kɔni fɔli yɛrɛ kɔni kɔfɛ heure damadɔ nin kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye Sénégal premier ministre kura ye ale kɔni ye a ka gouvernement yɛrɛ kɔni sigi wa a ka gouvernement in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye parti politique PASTEF ka membre dɔ ye olu yɛrɛ kɔni bɛ a la ni kunnafoniba nin bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na.
communiqué la min charla tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ ka état major général des armées ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka nin communiqué yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko ka an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔni ye opération ba kɛ an ka jamana localité dɔw la opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaya bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ka da kan ko opération kɔnɔna na k'u sera ka dimijuguba de don banbaci wale maaw la ni yɔrɔ ninnu na ko weekend tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu ye sanfɛ opération ale duguma opération caman kɛ an ka jamana localité caman na ko opération bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna ka da kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw kunna ko sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 30 san 2026 sufɛla wagati yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ saba yɛrɛ kɔni ma faya kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ de kɔnɔna faya kungo kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka dɔ yɛrɛ kɔni ka faya kungo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se la ɛsiyan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kan u kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin o banbaci wale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni ma ko farapu kɛra farapu ɲuman bɛɛ ka d'a kan farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa mɔgɔ ani kɔ bɔɲan de bɔnɛ ani na ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ka équipement logistique yɛrɛ kɔni ko tiɲɛni donna o caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni na k'o dabɔ an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka ni farapu ɲumanba in yɛrɛ kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na halisa u continuera jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni fɛ faya kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaci wale maaw ka base dɔ yɛrɛ kɔni ka base min yɛrɛ kɔnɔ n'u tilal'u ka wale jugu la u bɛ t'u dogo yen nɔ yɛrɛ kɔni ko base kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ nin zone kofɔlen kelen de kɔnɔna na ni o ye Kasila ɛsiyan fanfɛla de ye ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra ni banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kalama k'u kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko farapu in kɛra farapu ɲuman bɛɛ ka d'a kan farapu in kɔnɔna na banbaci wale maa 30 ani kɔ yɛrɛ de kɔni fagara ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ banbaci wale maaw ka moto caman ye ko tiɲɛni donna o la k'o dabɔ nin farapu ɲumanba in yɛrɛ kɔnɔna ko farapu sabanan o kɔni kɛra Zantigila localité yɛrɛ kɔni ouest fanfɛla de la ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw o k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka ko yɛrɛ kɔni kɛlen min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu maa ma ko farapu in kɛra farapu ɲuman bɛɛ ka d'a kan a la k'a fɔ ko farapu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'u sera ka banbaci wale maa 15 bɔɲan ko yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ko banbaci wale maaw ka matériel logistique fo ka taa se u ka moto caman yɛrɛ kɔni ma ko tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen la k'o dabɔ an ka Mali fintigilakaw ka ni farapu in yɛrɛ kɔni na ko bakurubaya la ni su kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko banbaci wale maa 65 bɔɲan kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni fagara an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ wale min yɛrɛ kɔni y'a yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la kɔnɔna k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u cɛsiri bɛ kosɛbɛ banbaci wale maaw kama jamana in fantan bɛɛ lajɛlen na ko nin don opération yɛrɛ kɔni bannen min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni kan ta ko wale min yɛrɛ kɔni dugusajɛ ni o bɛnna kari ma mai kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu continuera jamana lakɔlɔsili baaraw la ko nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔni na ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan Sofara localité sud est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni kungo kɔnɔna dɔ la ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kan o kɔni ma ko bila dakelen dɔ la u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don banbaci wale ma daga sigiyɔrɔ in bɛɛ lajɛlen na ne yɛrɛ kɔni état major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye k'a yira k'a fɔ k'alisa min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'olu kɔni bɛ ka continuer jamana lakɔlɔsili baaraw la ni zone kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na communiqué in kɔnɔna na min ye état major général des armées a b'o foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma a b'o fɔ u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna jamana lafasali baaraw la sanga ani wagati ka d'a kan ko fintigilakaw ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'u bɛ ka se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la wa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw b'o la fɔ olu ka lakana bɛ ka se ka sabati u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Bajangara sigibaa maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenje commune rurale maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ dɔ ye hali ni dusumakasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna ka d'a kan soso dɔw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 30 san 2026 commune yɛrɛ kɔni Kenje commune rurale yɛrɛ kɔni maire ka dankan fɔlɔ ye ni o ye Abibu Yaliku yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni taara faga f'a siso yɛrɛ kɔni na Kenje commune kɔnɔna na surtout yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko walijugu in yɛrɛ kɔni kɛra nin sibiri don kelen de la mai kalo tile 30 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati de Kenje commune rurale yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Bajangara région de kɔnɔna na ko cɛ maramafɛntigi fila n'olu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ de kɔni taara Abibu Yaliku ye ni ale de tun ye Kenje commune rurale maire ka dankan fɔlɔ yɛrɛ kɔni ko cɛ maramafɛntigi fila ni yɛrɛ kɔni taara ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka so ni maramafɛn jugumanw ye ni ka sɔrɔ ka taa maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ni kɛnɛ karaba f'a siso la o sosu kelen nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka bisiya k'a fɔ ko cɛ maramafɛntigi fila minnu yɛrɛ kɔnɔna ni walejugu in kɛ ni ka ɲɛsin Abibu Yaliku yɛrɛ kɔni ma ko cɛ ninnu yɛrɛ kɔni banbaci walemaw de nka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu kɛmɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ni maa kofɔlen ka saya ko yɛrɛ kɔni na walasa maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sara lahalaya min kɔnɔna na ale ni maa min yɛrɛ kɔnɔna na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni faga ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɛrɛ kɔni dɔn an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye Kati commune urbaine mairie maaw yɛrɛ kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi commune yɛrɛ kɔni ye routière ni olu ye moto belebelebaw ale ni moto minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u mankan ka bon kosɛbɛ ko o moto ninnu yɛrɛ kɔni bolili interdilen don Kati ville fantan a 4 bɛɛ lajɛlen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fo ka taa fɔ ni décision kura wɛrɛ yɛrɛ kɔni taara a ko ɲɛ kan Kati autorité maaw fɛ communiqué la min carila tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Kati commune rurale yɛrɛ kɔni ka secrétaire général ale de kɔni bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ communiqué in kɔnɔna na wa communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko nin décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye olu fɛ décision in yɛrɛ kɔni takun de ye walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kati autorités bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa ka se ka Kati lakanako tɔ sinsin kosɛbɛ ko nin mesure yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ o fɛɛrɛ latigɛ dɔw la ko wa olu bɛ ka nin ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa bɛn basigi hali lakana minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kati localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa ka fɛɛrɛ latigɛ o fɛn ninnu tɔ ka sinsin kosɛbɛ ni ville kofɔlen in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Kati mairie maaw ka laseli in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'e maa o maa yɛrɛ kɔni i bɛ nin kunnafoniya in kalama o n'a taw ta i y'i tulo ja ka taa n'i ka moto mankanba walima i ka routière yɛrɛ kɔni k'a boli Kati localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction bɛ ta ni k'i sɛgɛrɛ i n'a fɔ a fɔlen don sariya kɔnɔna na cogo min k'a laɲininen don Kati service de sécurité maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ Kati commune urbaine mairie maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ka labato Kati sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ Kati fantan naani bɛɛ lajɛlen na Kati mairie maaw yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Kati sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ko u b'a laɲini u fɛ u ka nin décision yɛrɛ kɔni faamuya wa u ka mesure yɛrɛ kɔni labato ka d'a kan n'i y'a ye olu kɔni ye nin mesure yɛrɛ kɔni ta mesure yɛrɛ kɔni ta kun de Kati sigibaa maaw ka intérêt bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa ka se ka lakana yɛrɛ kɔni sabati Kati localité yɛrɛ kɔnɔna nin yɔrɔ in na an b'a lase aw ma k'a fɔ ko ni routière yɛrɛ kɔni bɛ i bolo walima i ka moto mankan yɛrɛ kɔni ka bɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ k'i interdilen yɛrɛ kɔni don k'a boli Kati localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni OCC ni o ye office central de stupéfiant ni de cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn don ni kɛlɛli yɛrɛ de kɔni ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni OCC maaw ye nin wagati nin yɛrɛ kɔnɔna olu cɛsirilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka ɲɛnaminimafɛnw don ni yɛrɛ kɔni kɛlɛ o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ko kari tɛmɛnen mai kalo tile 31 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ rive gauche OCC maaw yɛrɛ kɔni ye k'u kɔni taara opération yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin restaurant dɔ yɛrɛ kɔni ma ni restaurant yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Shilling yɛrɛ kɔni ko restaurant kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Torokɔrɔbugu quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko OCC cɛdenw ka opération yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ ka d'a kan opération in senfɛ k'u sera ka u bolo da maa 30 de kan ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra commissaire de police Mariam Penda Jabate yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni sufɛla 0 yɛrɛ de la ka sanga ni minute 20 ye ko an ka Bamakɔ rive gauche OCC maaw yɛrɛ kɔni taara nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka u bolo da maa 30 yɛrɛ kɔni kan ko o maa 30 yɛrɛ kɔni na maa 4 olu kɔni ye musow ye ko a bolo bɛ da ni maa nin yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ o kɔni tun bɛ shisha min yɛrɛ de kɔni na nin restaurant kofɔlen in kɔnɔna na ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye shisha ale feereli a sanni fo ka taa se a mini yɛrɛ kɔni ma o interdilen don an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na a bɛ wagati caman yɛrɛ kɔni bɔ ko bolo dalen ni maa 30 nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan kɔfɛ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni OCC ma o y'a yira k'a fɔ k'u sera ka saisie caman yɛrɛ kɔni kɛ u y'u bolo
bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye shisha bara 12 shisha charbon carton kelen arom paquet kelen paracord 12 ale ni telefɔni 33 kɔni yirala k'a fɔ ko min ye OCC cɛdenw ye ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u bolo dalen ni maa 30 ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan kɔfɛ k'u sera ka ni saisiba ni yɛrɛ de kɔni kɛ ni restaurant kofɔlen in kɔnɔna na OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i y'a ye olu kɔni ni opération yɛrɛ kɔni kɛ dɔwɛrɛ tɛ olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don fɛrɛlatigɛ ma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw ma ka o fɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko olu ka opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ o ko in ale ni u ka fɛrɛlatigɛ la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni sabati kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw halisa u bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni maa 30 minnu yɛrɛ kɔni nana ni opération ko in yɛrɛ kɔni o ko min na maa min yɛrɛ kɔni jɔra kun bɛ ko in yɛrɛ kɔni na ka fɛrɛlatigɛ ni ka u bɛɛ lajɛlen dɔn walasa min ni ɲankelen mun ka kan u ka se ka da u kan don n'a nataw la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Benin jamana kɔnɔna na communiqué la min carila tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Benin présidence maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔli in na ko min yɛrɛ kɔni Benin président kura ye ni o ye Wadani Oromiyali yɛrɛ kɔni ye ko ale kɔni bɔra Benin jamana kɔnɔna na nin don kofɔli yɛrɛ kɔni na ni ka taa teriya ale ni baara visite dɔ yɛrɛ kɔni na Niger ale ni Burkina Faso jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don nataw la Benin présidence maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu ka président yɛrɛ kɔni ka tagali ko in yɛrɛ kɔni senfɛ ni jamana fila ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye u ka jamana ɲɛmɛ ni o ye Wadani Oromiyali yɛrɛ kɔni ye ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛna tɛmɛ ale ni Niger jamana ɲɛmɛ ni o ye Général Abdraman Tchani ale ni Burkina Faso jamana ɲɛmɛ ni o ye Capitaine Ibrahim Traoré ko kumaɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ ale ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la a ka nin teriya ale ni baara visite in senfɛ jamana fila ni kɔnɔna na ko jamana ɲɛmɛ saba ni yɛrɛ kɔni ka kuma ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka kuma min na boli fɛnba minnu yɛrɛ kɔni kan o de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakanako gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ région kɔnɔna na u bɛn'u da se o ma jɛɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min feereko ale ni sanniko sira la ale n'u bɛna fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ badenya ale ni teriya jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Benin jamana kɔnɔdenw ni Burkina ale Niger jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka o jɛɲɔgɔnya tɔ yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Sénégal jamana ɲɛmɛ ni o ye Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ye ale kɔni ye gouvernement kura yɛrɛ kɔni sigi a ka jamana kɔnɔ ni o gouvernement kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ousmane Sonko ni ale ye Sénégal ka Assemblée nationale président yɛrɛ kɔni ye o ka parti politique ni o ye PASTEF yɛrɛ kɔni ye o membre dɔw an'o allié dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ni gouvernement kura in kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ye ale tun bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko gouvernement kura min yɛrɛ kɔnɔna na sigi Sénégal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale ka parti politique membre si yɛrɛ kɔni sen tɛna don ni gouvernement kura in kɔnɔna na gouvernement kura yɛrɛ kɔni bɛ sigi Sénégal jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ tile 10 ka kɔn o yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ɲɛmɛ ni o ye Bassirou Diomaye Faye ye ale kɔni ye Ousmane Sonko ni o kun y'a ka premier ministre a ye nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni limogé ni ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ la ni kabini o wagati in na fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni fɛnɛ o Ousmane Sonko ale ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka kɛ Sénégal ka Assemblée nationale président yɛrɛ kɔni ye ko kalo caman fɔɲɔgɔn kɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Bassirou Diomaye Faye ale ni Ousmane Sonko olu kɔni fara la wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Sénégal politique ko yɛrɛ kɔni bila jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sabula min yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw na olu kun ka di kosɛbɛ wa Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni wulilen ni ka bɔ premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Bassirou Diomaye Faye ye ale ye Amadou Al-Aminu Mohamed Lo a ye nin maa kofɔlen yɛrɛ de kɔni sugandi ni ka kɛ Sénégal premier ministre ni o bɛ bila Ousmane Sonko nɔ la ni tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Sénégal ka ni premier ministre kura ye ale kɔni y'a ka gouvernement membre yɛrɛ kɔni fɔ ni gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre 30 de bɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko ministre 30 ni yɛrɛ kɔni na a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni parti politique PASTEF yɛrɛ kɔni ka cadre caman ye k'olu tɛ ministre ni yɛrɛ kɔni cɛla ko ka sɔrɔ wagati min Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni tun bɛ gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa nin yɛrɛ de kɔni kun fanga kun ka bon kosɛbɛ gouvernement membre yɛrɛ kɔni na miniti damadɔni ɲɔni Sénégal premier ministre kura in yɛrɛ kɔni ka bɔ ni k'a ka gouvernement membre yɛrɛ kɔni fɔ o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ye ale kun bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ale ka parti politique PASTEF yɛrɛ kɔni ko membre si yɛrɛ kɔni tɛna don gouvernement kura in kɔnɔna na Ousmane Sonko ka o kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni na ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale Ousmane Sonko ni
Bassirou Diomaye Faye ni ɲɔgɔn cɛla ni o ye Sénégal président ye ko olu ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔw yɛrɛ kɔnɔna na cɛ o ɲɔgɔn cɛla o y'a faamu k'a fɔ ko hakilinaw tɛ kelen ko dɔw la ko nka u ma se ka bɛn ko min yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ o de ye jɔyɔrɔ ale ni rôle min yɛrɛ kɔnɔna na di Pastef maaw yɛrɛ kɔni ma gouvernement kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ale Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni tilalen u ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna na k'ale ye proposition kura yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ma ko nka ko Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ye jaabi min kɛ ale ka o proposition yɛrɛ kɔnɔna na k'o ma diya ale ye ko yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ale Ousmane Sonko ale kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min ale ka parti politique Pastef yɛrɛ kɔni ni o ye patriote maaw ye ko gouvernement kura min yɛrɛ kɔnɔna na sigi Sénégal jamana kɔnɔna na k'olu sen tɛna na don gouvernement kɔnɔna na ko a Pastef maaw yɛrɛ kɔni tɛna na représenter ministre foyi yɛrɛ kɔni fɛ gouvernement kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ousmane Sonko ka o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye Sénégal ka premier ministre kura ale bɔra ni ka gouvernement membre kura yɛrɛ kɔni fɔ o yɛrɛ kɔni sen fɛ an y'a ye k'a fɔ ko Pastef membre dɔw ni wagati tɛmɛnenw na olu kun dɔnnen tɛ kosɛbɛ olu kɔni tɔgɔ yɛrɛ kɔni nana ye Sénégal ka nin gouvernement kura in kɔnɔna na ni o dɔw yɛrɛ kɔni ye Moussa Bala Fofana ni ale kɛna ministre de l'urbanisme ye ale ni Yankoba Diémé ni ale kɔni kɛra fintigilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ka Ousmane Sonko to premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa caman kun bɛ a ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Bassirou Diomaye Faye ye a ye o maa kelen yɛrɛ kɔni reconduit ni ka na Sénégal gouvernement kɔnɔna na ni o dɔw ye Cheikh Diba ni ale ministre des finances ye Moustapha Mamba Guirassy ni ale kɔni ye ministre de l'éducation yɛrɛ kɔni ye fo ka taa se Cheikh Tidiane Dièye yɛrɛ kɔni ma ni o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye ministre de l'assainissement yɛrɛ kɔni ni maa kelen yɛrɛ kɔni kun bɛ Ousmane Sonko ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni Bassirou Diomaye Faye ye a ye ni maa kelen yɛrɛ conduit ni ka na gouvernement kura in kɔnɔna na k'u bila u jɔyɔrɔ kelen ninnu na Sénégal ka premier ministre kura yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko yanni ale k'a ka nin gouvernement kura in yɛrɛ kɔni sigi maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔnɔna na don gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ye sigi ka fɔ tɛmɛ a n'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ la ni o maa yɛrɛ kɔnɔna Ousmane Sonko bɛ o la ni o ye parti politique Pastef ɲɛmaa ye ko wa ale ni maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale kɔni décision ta ni ka sigi ka maa yɛrɛ kɔni don gouvernement kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye ni o ye Bassirou Diomaye Faye ye ko a kɔni bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ ko yɛrɛ kɔni mana kɛ cogo cogo jamana kɔnɔna na ko jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ faso ale ni jamana o kan ka bila a ka intérêt o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sanfɛ wa hali n'a sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ kɔni i tɛ o ka parti yɛrɛ kɔnɔna nka jamana ka intérêt yɛrɛ kɔni kama i bɛ fara a ka ko yɛrɛ kɔni kan walasa u ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana yɛrɛ kɔni mara. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakililajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.